À Bamako, le style s'est construit avec précision et le temps se respecte chez les meilleurs. Bienvenue chez nous à Touré Création TC, votre atelier de couture sur mesure et prêt à porter. Coupe simple, coupe corsaire, broderie fine, basin et tissu de haute qualité sélectionnés, finition soignée, allure maîtrisée. Chaque modèle est conçu pour valoriser votre image avec rigueur et élégance. À Touré Création TC, notre signature, des délais courts et des rendez-vous respectés. Parce qu'un engagement tenu fait toute la différence. Touré Création TC accompagne aussi les créateurs qui conçoivent leurs modèles ici au Mali et les font rayonner à l'international. Retrouvez-nous au quartier Bakodji Koroni Golf Bamako, dans la rue du supermarché Maxi Solde, non loin de l'ancien consulat du Gabon. Pour vos commandes et rendez-vous, contactez-nous au 95 27 43 43 ou les 77 77 60 25. Touré Création TC, la précision du geste, la promesse tenue. Votre style cousu avec exigence. Opela jelen dafale ni live nu konna le anno kochi amiti mankando ami 1h 2h du matin là donc nyani nin kanu ba o fe munu be live nu konna la ka tapoti bisize kadi kojugun mes amours bisize abe muso furule ne kan kanyi menvi Diallo, ça va bien? Ah, kochi amiti mangane rosun nare. Aya haketo appel do kun donan kun. Ay vous partager. Bisize ka girum kojugun. Awa ay dara ika ko wichugodi ika ko kai efne gingingiran doya. Aboubakar, ça va bien? Kovi chogodi. Aywa bisize te dore. Size be musofuru neka. Chau bena musofuru e deun takabo ufaso kono. Kata nu ye ukasu. Chela sigi okum kama. Menega bibinu. Esge musofuru kunye kata chela la jonya koya. Kata ke icheka join. Kataki cheka join furuso konnala. Ah, mbalma keni mbalmamsu ay bokana angan di kortiki chedo di bish no lu kono muso la do ka soka ban olu boloko muso lu ka joni iti saka je fen fosike ika sokom nala ni chema foka do ta ka bota nga abonné do di contacter kaliba ka furula ka la fialinte ache barakela ta dama mais barakela ba le bola le ret saka barakela ni bla barala na e barakela chiche ba foko yali makwali tsaka wuluko chika na e barakela bla finin ko la che ba foko yali ma ale ret saka finin ko aba le ta duni mkama ale dunye ikol dini ata ikol la benkan kunye munye na dona ka furula abi continue abaka kalanke ay baragara ta o kum konnala me baragara ta saka magale ka finina baragara ta saka magale ka jien fen kusila la le cheka samara na le ko baragara ko o be problème anti. Quelle heure là? Hein? 2 heures. Mais 2 heures ici, les nous sommes foulés, tous les sigles nous téléphone dans la live code d'Ambaye. Mais papa, ninga abono bi borore la, ofne be munike. Donc toute une journée, il est abonné à ce sera baroque, faut 2 heures moins. Neko. Papa.
pulu kuni furu kun ye kana ya no e ka jonya de ko ya ka ke e ka jonya ti saka je fen fusi ke fe ki plein o la o bi kuma itu ma haga to ni nga abunu bi live la i kan nana nega abunu bezamu aya ke to to ko do gundo na singor la kana na njati okay donc siza ku yejume kale ti saka bien fait fusi ke fale cheka plein barakara ti saka magale cheka samara la kaku barakara ti saka magale cheka semizi la kaku barakara bulu ti saka dun tobili la kake ko barakera ti se ka sogona na tene o kun konna la ne ka abone ka appel do na no kun oui, ça va. C'est bon? Ah, comment ça, c'est pas bon? Il y a beaucoup de bien. Baba. Mais et pourtant, nous sommes donc au calé furdonum kama ko barakala taraka dale maleka la fiere kama na ali kata ikolla. Mais ni tchea imposé ko barakala te nusila jeni ko. Barakala takubi na ke jumeni sisa. Barakala takumi na ke ali sugula taka muso de kan cɛ ko ale de ka taa sugula ka taa nasa ko olu fana dɔ balimamuso di muso takun tɛ kana aw ka so k'a kɛ baarakɛden aw minnu b'a fɔ ko muso ka so baara bɛɛ lajɛlen kɛ aw cɛ kelen aw balimakɛ kelen de bɛ tila ka taa tugu o muso ɲɔgɔnnaw ko kɛnɛmala la cɛ dɔw yɛrɛ b'o bilen ko musow tɛ labɛn so kɔnɔ muso bɛ se k'i labɛn so kɔnɔ cogo jumɛn na k'a to faliya baara la muso bɛ se k'i labɛn a cɛ ɲɛkɔrɔ k'i pari cogo di k'a to minɛnɔgɔbako la aw bɛ baarakɛla ta ka d'aw musow ma baarakɛla kan ka minɛn ko c'est normal patroni kan ka baarakɛla ci ka taa sugu la ka taa ka nan san c'est normal barakɛla caman bɛ bi olu jɛlen don u ka sanu o bɛ se tobili yɛrɛ la hali ka tɛmɛ patron dɔw kan mais pourquoi ni patron ko barakɛla ka ka tobili kɛ patron dutigi yɛrɛ b'i plaindre furumuso ni wulila sɔgɔmada fɛ i yɛrɛ suso kɔnɔna a n'a ɲɛgɛn i bɛ se k'o labɛn
tila ka live la san. Awo, ni kilara sisan. Donc c'était eux les plus importants. Bien. Une minute me baro la live là. Ne taro ne bne jabi muna me wona ka abonné de quoi. Nous bene suri. Ika abonné ou de kafsa ni ne wa amti. Abisega ke? Obisega ke? No bori ereda. Nous bene suri de poids. Me conseil retourma. Et le conseil du musulman. Non, c'est ça le conseil du musulman. C'est bien. Ni era bolo kolo de kafsa ne. Angatula. Alors, je vais manger. Non, je pensais à toi à l'instant. Quelle famille. Eh, si on va planter. Ne bɛ se k'e bila. Comment on a déjà tout autour? Hein? Qui va planter? N ye jo t'o la. Yafa. Mama, ne tɛ fɛ e ka to ka dimi ne kɔrɔ sa. Ne b'e bila cogo di? Eh, ne tɛ se ka dimi kɔrɔ tu koyi. Tu es mon unique fille. Hein? Ah, il va s'en oublier. Bon, donc o taara ne ka peri ye fo bi I ma segin n'a ye dɛ. Mama, est-ce que ne bɛna segin n'o ye? Fɔ n m'o f'i ye dɛ. Ah, madame, ne bɛna segin n'o ye koyi. Mun na? Mɔgɔ ne ye perifin don n kun na ne pari la. Se ka d'a la. Cogo di? Ne ye n don ka taa an ka kɔɲɔyɔrɔ la. I yɛrɛ ɲuman na I ka den man di. Jama bɛɛ ɲɛ de tun bɛ kɛ na. Ala ne ka sanu bilen. Ɲinɛna ka foto ci ma. Ayi la ne tɛ. Mama, perifin tɛ. Fo k'an fili I ma. Mama, perifin tɛ. Ala ne ka am ti filɛ sa. Han? Perifin tɛ. Ni perike yɛrɛ y'i minɛ ni ne ye. Ne bɛ nin perifin ta don min na ka taa nin perifin. A kun tɛ se ka don n kun na. Non, ça te va très bien. N'est-ce pas? Hein? On dirait des jumelles. Et il y en a flé. Il que trop. Non, franchement. Hein? Moi, je vais tout faire pour ne pas voler. Et elle est allée à ça. Ni soro peri pena. Ni chokora bando de réseaux sociaux ka. On est ko gadaye. Ni abana kene ala yanku. Ni ta ora de vunna telefone na la sonama. Ibi ga maquillage kele injira nina. Nga se ka tanyera pari. Kampari ka ke 15 ans. 12 ans, 13 ans. Ah, ma fille. Maman, elle était beaucoup bonne quoi. John. Maman, même bien à Jelena. Mon bila. Il est tellement content coup du goût. Je t'ai même pas demandé les nouvelles de la maison. Hein? Il est là, ça il nous avait. Quand j'étais là. Maman, mais de ce cas, c'est un peu trop lourd. Mon de ce cas, c'est bila. Maman, pour la mission quoi? Non, ma donne à Fantine. Non, ma donne à Fourna quoi, comme c'est trop. Allez. Et un petit canon faut ça. Et mon de pays. Un y a faut que. Hein? Maman. Nene fɛn o fɛn kɛ so kɔnɔna la wa a b'a plaigner o la hali ne tɛ se ka n ka bɔli ci wa a bolo ko ne nakun ye baara de ye so ne dun nakun ye n ka cɛlasigi de ye. E ko cogo di? I ka baarakɛden I kana ci so kɔnɔ. I tɛ se k'o ci. Mun na? Kolisa kunkolo ka ɲi. Mais il est fou celui-là. O mana baarakɛla takun ye jumɛn ye? A takun tɛ baara ye wa?
Mama. Allo dona. No mo nega bon nga nega dina be. Po ke no por dia o lugar que stress plane na me ba será logo. Isaac est né de Mousso qui est joie et quoi? Hein? Non, c'est pas possible. Kapara tu kande ke paragale. Elle est de mon noyé. Mama kan boy kan ni du su boy ma. Il faut ça tout la j'ai. Tiens avec Kapara de. S'il te plaît maman aïe. Ijo ça. Ni bébé pas. Ni pour nous le sou ni tala. Ni ta fait. Ijo nga jeliba wole. Mi jeliba wole sansan. Ni furu me babi. Na tisi ki mara. Aka ndendi ne ma. Ne ma dese ala o. Ida yi me soro ne bro alsa. Ne bora furu la ne ma sawo. Fo itene na. Ijo kepe o. Kana kashi sa. Ega kashi bene tusu kashi de. Ne pleure pas ma fille. Kepe o me jeliba wole téléphone sansan. Kana jeliba wole. Ne rebe se kan yere dwe. Eba rebe to odi. Ni jeliba wole te su bon na tu na net me chefere mama. Mwana kama ni de. Amti. Ne pleure na. Tu sais combien de temps tu as fait dans mon ventre? Est-ce qu'il va au calama? Il ne te nourrit pas bien de et il ne s'occupe pas bien de toi. Il finit, il fait ça, observe à quel tour dit. Non, il me dit pas où il est. Ni faut l'envoyer sous. Non, c'est très méchant ce qu'il fait. Ne te mousons pas. Ni furu me walanga peu. Jo. Mama kana jeliba wole ne yɛrɛ bɛ se k'a siri. Kana ko sama ka se yɔrɔ la ka taa n ka furu sa dɛ. Parce que ne ko a fɛ. Non, e bɛ ne malo, e bɛ ne faga ni malo ye. Amti. E fasa togo la, e te condition na. Ne ko bɛ jeliba wele, e b'a la ko k'i bɛ cɛ ka fɛ. E k'a to tan, o de kama puwatu sɔn ne ka nin ye fɛ yen nɔ. O de kama puwatu sɔn ne ka nin ye fɛ yen nɔ. E ka karabanciya daminɛna kuma in mɛn. En voilà des manières. Ne bɛ k'i ka défense ta, i bɛ ne lamalo. N'a y'i ja, i ɲɛkili bɔ. Nin furu in kɔni, i bɛ nin mɔna na. Hali ni ne ma jeliba sɔrɔ sisan, kɔfɛ n bɛ jeliba wele. C'est pas possible ça. Ni bɛ se ka kɛ cogo di? On est au 21e siècle. Ani mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka respirer so kɔnɔ. Hali ne ko ko bɔ ni ka ji dɔrɔn sɔrɔ ka jɛ bɔ, a b'a fɔ ko ni saliya ka bɔ. Bon, e ɲɛ tɛ nin na. C'est pour tout cela. Ne ko ko k'i ka segin so. E b'a la ko k'i b'a fɛ, i b'a fɛ. C'est le seul homme sur terre. I kɛ pewu ni nin furu in walankala kɛ. I bɛ cɛ ɲuman sɔrɔ, mun cɛ ka ɲi n'a ye. Wari bɛ mun kun ka tɛmɛ nin kan. Y'a mɛn. Un homme qui est plus riche que ton mari, ok? Waritigi dɔ, an b'o de ɲini ka di ma. I ka to yen. Mama, e k'i calmer sa, e k'i calmer. Solution bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Ne kun nana ka n'i fari lagɛrɛ. Ka na n ka problème ɲɛf'i ɲɛna. Ne taara. Ne mɛnna tuguni o bɛna kɛ stress wɛrɛ ye n kun kan tuguni. D'accord, n y'a mɛn. N'i ko ten. Bon. N'i sera so, i bɛ n ka perigi di téléphone-tigi ma yan na, a ka na di yan. Mama. Ayi. Mama, o t'o bolo sa, e yɛrɛ ɲɛ t'a la ne pari la cogo min na, mɔgɔw ye perigi ye ne kun na. N bɛ n ka perigi lasegin ma. Awɔ. Ne kɔni tɛ ka den man di. Ala ka nɔgɔya kɛ k'an bɛɛ. Ka mun fɔ. Déjà l'enfant, comment bɛ ka k'i fɛ ka dɛsɛ? Isaac bɛ ko wɛrɛ k'i la ye mun tɛ nin ye. E bɛ nin furu in walanga. Hali perigi i b'a singa. N bɛ waritigi dɔ ɲini k'a d'i ma. I kɛ pewu. Ah, les enfants. Et pourtant, ne kun y'a f'i ye. Je lui donne des conseils, elle ne m'a pas écouté, mais que faire? N y'a ko bannen ye. Joe Brain.
Nous offrons des gars programmes dans ça. J'espère que tu as réfléchi 1000 fois avant d'être engagé. Nous offrons quand même. Intelligent, fait un peu quoi faire. Il veut faire une scène de bé, qui est un manana. Nous sommes quand ni pour nous ni il y a une scène nous c'est quand que ni ani il veut faire un manani qui est qui est un manana. Il veut nous sauver le visage donnant de l'égation dominale. Mais je vais faire un peu ça. Alors nous sommes là. Essayer de prendre l'eau la seconde. Il y a fort à l'autre. Tout le monde a tout à fait le ah, vous pouvez voir que bien venir. Donc vraiment là, alors nous sommes tous du fournir là. Bon, t'as tout du fournir mais le fait à faire de qui mérite un wolonvla et n'est pas bien fou là. Sabla, ne veut pas mis un second vie. Ne de muso furu ka don so kono muso fene muso bere furu kana di nema min be go ni ne ka so kono na ko bela jeli imagine al alamata gland dali ka grada blanca nya fi ko amti bodi aka bon ma de be dala mutoli Anti do muso mi ati so bren kenana so kono na te kelene kena mana seconde natikele wa ni bella avec ta manigance de ke abaye quoi ta kuma do ta ka dondo ababulu la wa ba ke menga ni minana yi kone ke meka le dem ne ka denge joyi ka le dem na joya la waro ka le bayi sigira to babulali ouais ale hatila ko ama sigi ni to babula sigi fene be ke ko mana tublu ni yoron netwayo ni fe on kama imagine muso fulle etseki ga so entretien ke c'est qui garde là, hein? Écoute, il y a comment? On se voit. Il joue. Il doit se retrouver belle. Mais à mon avis, tout le monde se voit. Il faudrait que tu joues. Moi, mes conseils, il me dit, il réfléchit chez Chama, il y a qui est engagé. Mais c'est qu'on doit les filles. Il a pour faire un fond. Ouais. Pour faire un total. Mais Yas good man. Qui est na salon na qui est fond. Ore ka baraya. Ore ka baraya. À partir de aujourd'hui, à fora na la bana keri. Klobala. Gera kana. Mina kala ton sigoro la. Il ka bara bela jene ke kata. Ika na so nettoyer. Hali pousser kan. Akamina kenga tabani sanfé. Ya famia. Ika ta sugu le kana san chef frigo kono. Sosi tomate le ka nettoyer bo kana. Tiens iko dila kasi. Kanyega ko. Kana dara fen dara jema ore ka nettoyer. Iklo bana. Ya kam. Même si la club belle est la création. Mouna? Est-ce que tu es à Mouna? Est à Mouna? Où est le place pour que place là? Mais avec tout le c'était John. John a composé une qualité de parents. Voilà dans il y a un problème. C'est le plan là il faut bailler la bouda. Eh bon Emma? Anchetam. Amje. Agora vai me clicar, pegar beta toncha. Agora me ligar. Que ka on d'Atlanta? Ah. Ay, ntoi. Kenma.
Bonsoir. Você é mais salva. Que é barão na. Barão sula. Sei. Tua salva. Isso va. Kana ni ma wele. Ali wele ne ba be tara ronna. Eu não quero tão cedo. Asi ke hal ko fay. Não moço. Eu não vou olhar. Agora. Anti. Ele ko mama ka ka mama plan dire se. Ah, onde é a fo? Como Anti, que? asidla. Como que? Tlaga ni ma ga yalo ko mun ga dia. Eu não entro na segura na ante seguir eu não ligo mas não vou nada que basta tô na tua o bem eu não passe uma hora com ele E muso furule ini cebe da dilan min kan. E muso wɛrɛ bila ka taa o de direse. foi com tola Fɛn t'o la. sem foi com tola D'accord. não isso foi com tola Kuba fini ko baje. Ati mini sa bidai no. Bara ke mo dina, no re go bar so no wa kono koni. Ni bu kedere. Ni kuranti ka ko yere. Wale, ne da mafi mai tsoron na kuwa. Son son kuma ta gaba dala. An wasu yana yin su tsoron mutum kansa. Ne ta fara son da na ta. Ya ora. Ni te mo ora beni eta. Yaro, mo era na ire. Mo dinare. Ya sabe que kurambi na avant 6 heures kon. Kana na no chere. Pasate ne. Susan kurante ga era kun sora ko do kana boala. Do bole ala de ma bla 6 heures de temps sinon fala no kuranti ni tikera ante ko to ka ma kono le. Masa hiyo sama kono. Okay. Kana ni bara do ro ya ore ni na futo ba ni. Okay. Bon journée. Merci beaucoup. Oh là là. Ndio mo kan kurante ga mo kan. Ada coba.
Nan sɔgɔma. Na, laisse là. Je vois quoi là? Et ne bɛ kilo tɛ e bolo wa? Fani y'a di ne ma ko ne k'a ko. Ne ka kilo tɛ e bolo de b'o ko wa? Awɔ. Depuis quand? Kabini ne donna baara la don. Anti, e fɛ ne ka fɛn ɲɛna siɲɛ joli ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ k'a tɛ di baarakɛla ma? Ne ye mun de kɛ quoi? Mais ne ye mun de kɛ? Ne ka caleçon de tɛ nin ye maa bolo wa? Baarakɛla de ye ne ka kiloti ko la yan. Mais pour bɛ mun de kɛ? Baarakɛla ta kun tɛ baara yan. Anti, muso wɛrɛ ne ka ko jukɔrɔfini koli. Alahu akubar. Puan, e bɛ ka mari jateminɛ baarakɛla e bɛ k'o de jateminɛ muso in ɲɛkɔrɔ a ta kun tɛ yan. Basi y'a bɔrɔ fa. Awɔ basi y'a bɔrɔ fa parce que i b'i plaigner kojugu ne tɛ se ka maa bila diɲɛ fɛn fosi la quoi. Anti, n ka caleçon bɛ baarakɛla bolo o kuma fɔli ta nɔ o de ye nin ye yan. Ne kɔni hakili la baarakɛla nakun ye baara de ye ni ne ye baarakɛla bila k'a ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ o man kan tɛ ka kɛ koba ye quoi a bolo o man kan tɛ ka kɛ koba ye. D'ailleurs yɛrɛ ne bɛ taa ka bɔ nin furu in na i tulo b'a la wa komi e ye baarakɛla e y'o de jateminɛ muso in ɲɛkɔrɔ ne tɛ to nin furu kɔnɔ den na e Isa filɛ nin ye kɛ ne mana diɲɛ ko o ko kɛ a tɛ bɛn i ma a tɛ bɛn i ma nin furu in a ka dabila an bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ sɔrɔ i tulo b'a la wa Isa nin ka kɛ nin furu bannen hali ne tɔgɔ i kana na tigɛ i da la k'a fɔ ne mana diɲɛ ko o ko kɛ a tɛ bɛn i ma. Baarakɛla mana ko o ko kɛ ko ne de kan k'o kɛ o tuma ne nakun ye baara de ye e fɛ yan ne nakun ye baara de ye yan n bɛ n ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa ni baarakɛla ye e bolo muso de ye Isa kɛ e ni baarakɛla a ka tɛmɛ n'a ka ko ye a ka tɛmɛ n'a ka ko ye ka ne jɔ k'i bɛ na kɛ tantɔ ɲɛ ne bolo ko muguro ne ma dɔn ko kolokari de don ne bolo ko muguro de kɛ n m'a dɔn ko kolokari don nin b'i kɔnɔ a mɛnna ne mana diɲɛ fɛn fɛn k'a tɛ bɛn Isa ma. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin furu in na n tɔɔrɔ la n tɛ se ka hali lafiya soso kɔnɔna la. Ma fini bila e k'i ka sara minɛ e ka taa parce que ne tɛ se Isaac fɛ yan bilen nɔ komi e de ye muso ye Isaac ɲɛkɔrɔ. I ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka taa parce que nin ne tatɔ ye Isaac plus jamais kana n wele hali appel la n tɛ fɛ ka appel kun tɔ ye i tulo b'a la furu fɔra mɛ jɔnya ma fɔ. Ma, i ka baara kɛ n'a ka di ye ka to yan o tant que tu veux mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ i bolo mankan tɛ ka se a ma baara dɔw bɛ yen nɔ i mankan tɛ ka kɛ o ye ne muso ka baara ye n'i y'a to ne la o bɛ to yan ne bɛ taa baara yɔrɔ la. Fɛn bɛɛ sɔrɔ la ne de nɔfɛ.
Isaac sort. Il te doit foyer. Et ma fille. Qu'on fait mais Isaac sort. Et alors. Un petit te doit foyer. Et il dit que le nom. Maman. Isaac est pour que la recommande. Isaac est fan de la Kajoni, ne. Maman, il me parle de l'hier, de Isaac, il ne faut pas me surprendre. Il a carrière à faire. Isaac sera quand il est là. Isaac est dé. Isaac Gassia. Avec un tafale sur un. A ma dire que mouille tient mon ne va bien. Nya fie kabina na i play do from na. Nya fie. Ama ni fulu ngwala. Ima son. Awa Isaac fele. Mama kana fe fo jilba yere. Ateni. Ni chain bi fare. Aba fa kini mine. Ala ide ne mu no ne. Ala nasa. Daddy. Isaac t'eslamé quoi? Kalinya mulai ranya orang musuh. Furu ko e je wuli ko le ya. Furu e je wuli ko le ya. Ni ma furu ibe sa. Nara sona me te tai tuni. Ya kon te tenga tan furu ko le. Amana jio pe pone ko pe to Isaac tala. Anne te se cansi togata. Anne be fama kana e fino Isaac la fa con etina. Na eu fe fon treno café be to tala. Ugela te ki tui. Comme ma fille. En plus baraka dengama. Muso were tele baraka dengama. Mais c'est de la merde ce mariage. Tu n'iras plus chez Isaac. Tu m'entends? Tu m'entends? J'ai fait moi. Il est peu. Na ya boy là. E ben enda falling sweet. Na e mai gala kai oro aka fo tu nyam kote. Bara ayra ma. Abara ayra ma ta ma. Ne chega no na ku paire. Ta kroma blala. Esa mo nyire. Ana toro katege tinyada. Kono mucho goroti. What do you think of what's happening? Daddy. Daddy. Isaac est mort ton yon ça. Allah masai. Ni direta nanna no so da falete gachi. De que ni eres buena. ¿Qué chaval es mamá? ¿Qué chaval es? No de fio. Il va l'air de beau Isaac ma. Il va l'air de beau Isaac ma fille. Ami wati kido ni ka di Miami. Isaac ye ga tui. Ni ko ibani ni. Libere Mamma libere noi. Am tine mu dike. Immagina fuori ne ta per fruna. Immagina fuori ne. Amti. Na. Ni be du su. Immagina fuori. Du su kasino ndo ko jugu. Imagina che fosse là. Imagina che fosse là. Daddy. Ne finite le fino qua. Cara te tua vita. Ora mi ha uccise. Con frumete na nostro bio arti che sono. Ne guardi che sono. Milli mangiare. Milli mangiare femma quando guardi che quella. E ma ne piace del feffo di me. Ma frutta plene. Laila Muhammad Rasulullah. Comment va-t-il Qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça? Ramani. Oui. Oh. Comment va-t-il Allah. Dengele mon yogane. Vous avez qu'à qu'être un ébolo.
furu kama ko furu muso dambe ko horo de be furu ne an denglin do furu la chega ke punching boli ka ci soma ka ci dongo do Maman, ne viene que para la presa. Ina que tinha musa para fazer la de tibolo. Ne viene que para la. Ne viene que la pena. Ne viene que toblila. Ne viene que finu wala mama. Para que la me porre ka munyi ne cheka funu. Amti ni betwe am kan be kuma kayame. Et la bien-être, c'est ce qui m'inquiète en ce moment. Il y a un mois. Ah oui, daddy. Je suis le docteur Diara Wili. Je suis le docteur Soula. Tu vois, tu as le corps qui chauffe. Eh, ma fille. Ne de Moussomandi. Maman. Il date.
Et finalement, il y a des décisions d'avoir. Il y a fait tout le sur le même. Tu vois, c'est qu'il y a baraqué. Juste dans le rôle de baraqué là-dedans. Faire en sorte que il can atteindre aux limites de mon canal. Il y a même un petit peu de c'est un erreur. Tant pis. D'accord. Madame, je peux me garder. Ma frère. Nous sommes bien pour ça. Merci. Amina. Lalu dulu aja. J'espère que l'espoir qu'on fait là, c'est quelqu'un qui m'a bon faire.
Ok. Jangan madame dulu. Mana fora? Amitié. Amitié de quoi? Non. Mana fora. Jusqu'à présent, maintenant il est. C'est ma ouïa. Bon, Maïra, c'est une nana à ton avis. Mais c'est ça? I kana ɲina k'a fɔ ko n bɔra cɛganaya de la yanni n ka kɛ cɛfurulen ni n seginna ka na o la c'est que n b'a maîtriser ka ban. Donc o b'a yira i kelen bɛ t'i sigi restaurant na i b'i ka fini ko i kelen kɛ o yɛrɛ fini nɔgɔjɔnw k'o la. Bon dugubasegin na olu tɛ ko gɛlɛnw ye sabula restaurant bɛ yen pressing fɛnɛ bɛ yen mais nin bɛɛ la solution wɛrɛ bɛ yen nɔ min tɛ nin si. Mais ne bɛ dɔn cogoya min na est-ce que i kelen bɛ so yen nɔ? Ne kelen pe fo n'a y'i bɔ ma la dɛ n ka baarakɛla. Mais baarakɛla jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ yen sisan so kɔnɔna la? Bref i b'a dɔn ko n ma a bɛ ne ka so kɔnɔna maîtriser parfaitement de A à Z a bɛ fɛn bɛɛ de dɔn ne ka so kɔnɔna na. Mais ka tiɲɛ a mana kɛ cogo o cogo a t'an ka bara n ta bɔ dɛ. E de b'o fɔ ni n y'a f'i ye n ma tobilikɛ bolo a yɔrɔ labɛn cogo wa hali maa bɛ ni a kɛ cogo min na ni n bɔra baarakɛyɔrɔ la. N bɛ se k'o yɔrɔ faamu i bɔra k'a fɔ sisan i ka kuma kɔnɔ k'a bɛ fɛn bɛɛ de kɛ c'est-à-dire so kɔnɔ donc o b'a yira a b'a occupé yɛrɛ la so kɔnɔ. Non n terikɛ hakili bɛ min na o tɛ nka idée dɔ bɛ ne na. O ye mun idée ye? Ne fɛ ka muso furu. Cɛ o ye surprise ye ka jinɛ minɛ dɛ. Donc o b'a yira e ye woro bɔ dɔ nɔfɛ a tɛ mun kalama. N'a fɔ k'aw t'a kalama nka ne bɛ fɛ ka maa yɛrɛ de furu. Ko cogo di? Maa wa? I y'a mɛn kosɛbɛ. I bɛ sogo de la wa ou bien nin bɛɛ ye Fati ka baara de? N tɛ sogo na n kunkolo ma ci ne bɛna maa ladon fo n'a somɔgɔw y'u ban ka di ne ma dɛ. I bɛ tiɲɛ ma ne teri de ye ne tɛ n'i kun poussé foyi la ne tɛ n'i ye sira jugu kan ko n bɛ to yen dɛ maa t'i ka muso ta dɛ. N terikɛ i doni jigin kɛlen ka ban. Ayiwa a b'i bolo n ma fɛn kelen min faamuya i ka baarakɛla kɔni i b'a ta mais mɔgɔ bɛna tɔgɔtiɲɛ min kɛ kɔfɛ i yɛrɛ de bolo a mana kɛ cogo o cogo a tɛ taa k'anw de bolo dɔn parce que u b'a fɔ an teriw de don donc bref kuma in yɛrɛ ma tɔ foyi to ne la. Jo, Comment ça va? cɛ ko couleur wɛrɛ tɛ yen nɔ k'a bɛ taa a ɲɛɲini u ka magasin ba la donc ne ko k'a ka taa lajɛ n'a sera ka couleur rouge ni noir dɔ sɔrɔ ani vert quoi. Cɛ, o bɛna an ka tile tɔ bɛɛ ta dɛ. Non yɔrɔ ma jan k'a yɔrɔ ma jan yan na an bɛ se ka makɔnɔ a bɛ na c'est un peu de temps. D'accord. Aa i yɛrɛ i dɔnko ka ca. E ko ko da la sisan. Yɛrɛ vraiment donc i y'a fɔ i y'a kɛ han. N terikɛ ko lankolon tɛ o furu dɔ don ou bien. Mais furu kɔni don mais a kɛcogo fɛrɛ a kɛcogo man ɲɛ dɛ.
Qu'est-ce que vous m'avez dit? Mais imagine. Ni de la fière n'a pas tenu. Et tant fort de ça. Un petit taré de ou bien? Oui, attends. Ce qui est sur la mère d'eau de Pedro. On a hera voilà la galati. Amin ya Rabbi. On a ko to sisi. Amin. Ma wona musomi. Ala dambe ba mo ko bunya. Mais ma don woni ni amti ko nana ni ko fa ko ni. Amanta woro ni ne. Non. On va so comme d'habitude. Bon, il y a de toi en moi. Era kai ni enana so. Na era nyote différence là. Amana ko to ko. Antsira ni amti fara ko. Ko in bela ni na. D'accord. Bon, ni ma soro kata. Asa wora amti bila ni amti ko teji. Bon, ni ala ni mo nga dlanda fene. Obo nyongon la soro chogo chogo. Obo na nyongon la soro teno. Vado, depuis l'ère de Kumain Kunti, à mi Kumena. Mais avec tout dit. Parce que ne bala tu vas n'entendre côté de Fanga Molo de Bala. Non, Maloten. Parce que Mava Black Nagafoko à chaque fois ni Amtitara, c'est-à-dire Natara Kudo, Dunogana, Katali, Moribaro, Katara Sumabara. A Chemai, Erebe Musoga Kudo. Ayaga dog. Mais Nana era Balaga Kuto Sisi. Amen, Arabe. C'est ça qui avait fait comme donne. Ah, tu. Allez, le Roma Jana. Jusqu'à présent, ma sœur follow. Ah, finalement, on va mettre à ton tour. Non, on a un peu de temps. Voilà, voilà. Ah, il y a un peu de blade. Ah, il y a des gens là. Non, avec Sorola. Oh, avec Sorola. Voilà. Voilà. Voilà, au nucléaire, je pense que c'est oh, nucléaire est un gars ma cosa. Ouais. Non, non, non. C'est tout fait combien? 10 000 €. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Hein. Madame, ok. Il m'a dit mon niveau. Ils sont déjà beaucoup chers. Ok, merci beaucoup. D'accord. À la prochaine. À la prochaine. Insomma. Resterà. Sì. Sì. Era clear. So, anche so. Sì. Io non so che risolve. Ah, oui. Che della calave. Jarabi soma. Kone jara alisamaraga. Jarabi ba mi kone. Kone ti kelemina. Kone musa denti kelemina. We fele bolo konsai. Kunu go jara, bi jara, ndale mala shini jara. Ambeba u yafo. Amfa u yafo. Wa anya me kunini jara dona jela. Na tarkungo nama isama joli kene. Siga sita la abi sama sugo kene la. Sugo kene o dona ni bahain. Joli kene o dona ni join. Join ti jara assalamu alaikum.
Orang muso nyade ko di bashi tila ni gise yere kele to manya ngona nya do bashi ban taw faya alhamdulillah akira kele fele akira isola ga do ngambi jara aywa mi ma senteria o kan asigi teteria ita ta ngata daga dum enggak kama abu jogula me jara ntes bi mo wi ma ite buru do ni nga fara ni ka ani ko te ga do daga dum jara ni tay o magele okay ma jugi ama ke bashi ma ita to ni ko te ga fa no ni fa no bashi ta ima ya ko kan no ni giye fembe tama senwa nyikishewa ay jarla ga bolo bilan nyuma kan ala ni era sababu ya ni fa ne bele lo ge ma ko la boy jara na on manike iye ni ne masega nike iye bolo kun juma de la nyana mani kono nyen jeni yoro doron fi nyenga nyamakala bara de ke nyamakala ka bara e miye sigida kono nyamakala ka bara e miye o dogon te mal nga kuma dono ko miye ma sentelia o kanka idala telia wayta bismillah ko bila ibi ya fama de ibi ya fama yere de kadaka min labena na kera balna kote amborona kaw de ci ima tari nga fay burana kaw ma so mo ne burana kaw e ci gomina ifena burana kaw do te no amani of amiti amti ika amiti akuma informanti nga ko juguti bankeni ma kwati fo anfle ne wati mina iko 600 tasuma kamindi amiti ma akadu abo korodoni ka shika sura ma iye jelba miga kuma latige nganya magala obese kuma na ni amiti bolen yano kani kalu hakke imbege kama sigin kana asomo go mam go chiano eske ni furu ko mba kuna tugune afomandi ngani afle worna anim salendo ni tinya mabe sigoro table joro table dairo table sanga na ka wati a ko in kelen ko ka foni ni sigin miri kungola ka miri bila wo eske mo dono yen fo kun ka sigi icha koroma ko jugu dede nga bi domba chaya ne tay delili kande nyamakala ka bara yi miye ka bende sabati mo ne nywaje anga barati farali na forani nyama ne se miye eni ne che nyamakala yere ka boy eni ne che mimbi eni ne che ne nana idelini o kandi sokona na nyina fimbi amitila akuluaro nyina fimbi ala akoko ko ale o bele jeli multiplier ni zero nga bi fege min ya nyala na bi fege maga min na afarila ko ti machine nyana ma ko ni ete filiaso wa ya donc afilila ni fili ni mogo yi ka fili don ne bolo ya fa kan ka ke ima ngam filila nta don filila kumina o de ko jugu ne ka barati fuye kana fo enyana e ka yafa manga e ka yafa e kana yafa abibo edela men nini manga chilasi na fatinga nyama kalala kuyate mba e ka ni kuma be jarani nga amti be boyan don kele minna ngoma amti ge ngoma fane ni ngoma banini amti bora no ko sabla ko ne akorofo mo kama
a yɛrɛ bolo a ka fisa ni mɔgɔ min ye a jeliba e bɛ fɛn caman kalama o ko la sisan dɛ o ye tiɲɛ ye Niamti ko k'a bɛ segin ka na yan nɔ a kɔni b'a dɔn fɛn dɔ b'a ɲɛ yan dɛ sabula a bɛna min sɔrɔ yan nɔ o t'a ka bɔnni ye tugun dɛ a bɛna min sɔrɔ yan nɔ o ye a sinamuso de ye o y'a dɔgɔnin de ye n'a bɛ se ka o minɛ o kan ka kɔrɔ ni dɔgɔya kɛ ni ɲɔgɔn ye an ka fi ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden na bisimila yan y'a ka so de ye n'a tɛ se ka o yɛrɛ kɛ salamu lafiya i yɛrɛ b'a dɔn kabi ma furu la don min e de ye ma somɔgɔw ka va-et-vient bɛɛ kɛ ma furulen ka don yan nɔ so in kɛra alijinɛ de ye ne ma hali e yɛrɛ jeli wa o ma se fɔ ye o ma se fɔ ye ne y'o fɔ n ko mɔgɔninfinw tɛ kelen ye den ladamunen a bɔra masa ladamunen dɔ de la n tɛ kɛra min tɛ lagosi ɲɛkɔrɔ dɛ nka maako in n t'a kuma misɛnnin fɛ Kuyate n yɛrɛ kan ka taa baarakɛyɔrɔ la sɔɔni e bɛ ka se yen nka t'a to an ka daraka dun siɲɛ kelen ayiwa nka jara komi a b'o cogo la sa i ko nisɔndiyabatɔ n'i b'a ka tasuma fɛ a dɔ la a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ ne bɛ sira ɲini n'a bɛ kɛ baasi ye ok n'i tɛna daraka dun an ka kɛ ten n bɛ sira ɲini ne ye daraka sɔrɔ ka ban n bɛ fɛ ka min mɛn n'i y'o mɛn o ye daraka sɔrɔlen ye jara biba mi kɔnɛ kɔnɛ jara sangaraka kolobakari jara biba mi kɔnɛ ti kɛlɛ min na kɔnɛmuso den ti kɛlɛ min na o ye fɛrɛbolo gansan ye n dalen tun b'a la ka fɔ ko nin jara mina merci beaucoup an ti kelen kelen Emma jeliba taara ala ma dumuni ye ne cogo bɛɛ kɛ an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a ma sɔn ka i sigi ma sogola tigɛ ko suguya ko yɛrɛ ma bɔ ne ma kosɛbɛ jeliba bɔra yan nɔ na ni kibaruya ye kibaruya juguman tɛ nka kote dɔ la fɛnɛ a bɛ cogonin dɔ la n'i y'a ta ni hakili ye a ka ca ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ i kɔrɔmuso somɔgɔw ka ci don an bɛ ci a ka mɔgɔw ko k'u bɛ fɛ a ka segin ka na an kɔni ma ko gɛlɛya n'a nana i kɛ cogo dɔn n'a ye déjà que e b'a dɔn mɔgɔ sugu min don a bɛ taa don min na aw bɛ cogo min ani a seginni sisan a tɛna kɛ ni fɛn sugu kelen ye. N y'a faamuya. N y'a faamu. Baasi tɛ ne fan fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ e yɛrɛ jɛna n'a ye ka ban ne bɛ i ka mara kɔnɔna na. A diyara n ye kosɛbɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye halisa. Amina yarabi. Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ. Amina. Ala ka sigi muɲu sabali la aw fila bɛɛ ma. Amina yarabi. O de kun don. Ala ka dugawu. Amina. E daraka dun. Awɔ ne dun. E dun ye dun de fɛn fila dilan. Ne m'o dilan jeliba de. D'accord. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kone wo jara sangaraga. Jeliba. Ah kone. Marhaba. Jara biba mi kone. Nini jara dona jela. Na tara kungo na min sama joli kena bi sama suko kene la. Ambifo ka i wala nyimodo i kone i jara isangaraga. Marhaba. Kuni bashi tila. Bashi tena alhamdulillah. Alhamdulillah. Sigaro be. Aywa ilche. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aywa
Jara. Marhaba. Folen kɔrɔ tɔ ye dalamakan ye. N ye mun fɔ kɔrɔlen n bɛ segin o de kan. Kojugu tɛ ban kɛli ma k'a tɛ fɔ. A b'o cogo la i k'a dɔn ɲi ani nɛ o ye adamadenya yɛrɛ la misali ye. K'i to dumuni na n'a jara ka se yɔrɔ dɔ la walima n'a kɛra cogoya dɔ la i b'a ye ɲi ni nɛ o bɛ kɛlɛ. Fa bɛ k'i kɔnɔ i ka fan dɔ tigɛ ka bɔ yen nka kɔfɛ i bɛ tila k'u bɛn ne ye. N tun ye min f'i ye an buramuso n tun ye min f'i ye an ka lɛngu ka ko la an bɛ ten. A sigilen filɛ a bɛ yɔrɔ min na an t'a dɔn an bɛ min fɔ nka i ma kuma jugu tɛ dɛ segin i cɛkɔrɔ ma o tɛ kojugu ye nka an dɔnbagaw cayara hali sisan Jara Kolobakari n y'a dɔn e ka ko ka nɔgɔn ni diɲɛ maa bɛɛ ta ye wa n y'a dɔn e fɛ jɛ ka di ni maa bɛɛ ta ye ne yaalala dugu in kɔnɔ ne ni mɔgɔw ye taama n taara ɲamakalaya la n taara ɲɛnajɛw la Jara ne bɛ min sɔrɔ e ka adamadenya la n bɛ min sɔrɔ i ka maaya la n m'o sɔrɔ mɔgɔ la fɔlɔ dugu in n'a bonya bɛɛ o la n dara la don min na n nana n ko ni n kumana i fɛ e ye maa min i hakili ka bon i y'o ta i bɛnbaw la Jara e ko tɛ dɛ e ye Jara jamu ta minnu na olu ye fɛn dɔ de kɛ min bɛ fɔ e ye ko dɔ de kɛ dugu in kɔnɔ min fana bɛ kan ka fɔ o la n'i ye nin ko in sɛbɛntiya n'i ye nin ko in sinsin ka se an ka laɲini yɔrɔ la Jara o bɛ dɔ de fara kow kan dugu jɛ o dugu jɛ dɔ de bɛ ka fara i kan kabi ɲɛ dɔn min jiginnen mun de y'o kɛ barika mun de y'o kɛ kunnawolo Jara taa ni ka segin bɛ gɔn ma nka kulu b'a pilasi la hakilima y'a dɔn misi tɛ min filɛ na bada la o la n'i kumana hakilima fɛ a b'a dɔn i bɛ fɛ ka min fɔ Jara ni an nalen o bisimila i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɔlɔ kɔrɔ tɔ ye dalama ye nka kabi o don i ka nali la fo ka na se bi ma e de bɛ kuma na Jeliba Amity sigilen filɛ nin ye i kɔrɔ yan nɔ mɔgɔ ma Amity neni yan nɔ mɔgɔ ma bugɔ o tɛ kɛ e fɛ o kojugu foyi ma k'a la taali diyara a yɛrɛ de ye a taara n'a seginna ka na ayiwa an kɔni bɛ yan nɔ dɛ voilà ka fɔ an kɔni bɛ yan nɔ i kɔrɔ fɔ mɛ o faamuna Jara o la n bɛ e de fɔ ko kura e yɛrɛ hakilina na walima Amity yɛrɛ hakilina na an bɛ mun fɔ nin ko in na nin kɔni nin ye kuma bannen a kɛra ji bɔnnen tare bɛ Ala ye haya Amity fɔlɔ o ye Ala nɔ ye filanan o ye yɛrɛ nɔ ye i bamanankan faamu muso ka n'i ta i yɛrɛ fɛ i yɛrɛ ye min ye kan'a fɔ k'i bɛ ta o fɛ n'i taar'i jɔ dungayɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ k'i tɛ foyi ye n'i bɛ fɛ ka i yɛrɛ ye don ɲɛgɛn kɔnɔ i kolen kɔfɛ k'i jɛ pas dungari ta i k'i jɔ i k'i yɛrɛ la i ka maga i fari bɛɛ la i b'a ye adamaden tɛ foyi ye miiriya min bɛ jigin i kun na a bɛɛ tɛ waleta ye fanga mana k'i la cogo o cogo i ni maa min bɛ jɛ la ka n'i yɛrɛ fisaya ma o la n'i y'a faamu a diyara n ye n'i ye hakili sɔrɔ ka segin ka na anw fɛ yen tuguni o fana diyara n ye i y'a ye kɛnɛmana gɔnnen don
kɛnɛmana ka kalan o ye kalaya dan ye nka an b'a fɔ Jara ɲɛna k'a tare tare fili mun y'an sɔrɔ i jija o ɲɔgɔn kana sɔrɔ ko di baasi t'i la Emma Teki ka saram de kata parce que ne se Isaac fait un pied non comme elle est muso Isaac nyakoro Ika mino fara ɲɔgɔn kan kata parce que ne tato yi Isaac plus jamais kana ngula appelle la depuis ka appelle pour toi il pleura là furu fora men joya ma ko Madari malo ne ma fa ka tabi Ntara ni se gila kana ka segin ana waji in ka da wadda tun ya jiya dan a mai fito ka muke ka jiyo la awa jilba on bɛ sira di ma i bɛ se ka ko in bɛ yɔrɔ min na ne bɛ sira ɲini fɔlɔ Amiti i sigi Jara Kolobakari Jara cɛman ye Kolobakari muso wɛrɛ sɛbɛn bɔ sumu assalamu alaikum wa mama bɛ mun na halisa ne bolo ŋo ne kun ko ma ka taa so de Amiti dɛ i bɛ Isaac sigi min na yan nɔ ma fana bɛ o kelen de la Mami i ko mɛn ka tɛmɛ bɛɛ kan ne ko k'i bɛ sigi min na yan nɔ ma bɛ o sigi kelen de la yan nɔ Pwa o tɛ kɛ voilà ni dugu kelen de y'a to siɲɛ fɔlɔ fana na i taara ma e sɔnna ka nin kɛ ne na tan ne nɔ tɛ o a barika Ala ye Amiti dɛ i b'a dɔn choix fila dɔrɔn de b'i bolo yan nɔ i nana i ka valise ma don fɔlɔ dɛ n'i bɛ se ka ma nɔfɛ vie ku yan nɔ t'es la bienvenue n'i b'a dɔn i tɛ se fɛnɛ i bɛ se k'i ka valise ta i bɛ continuer n'i labɛnnen don sigi kama i ka chambre clé bɛ placard kɔnɔ a y'a ta k'a tɔ tora ne ta ye ma e k'i jija mankan foyi kana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna a ma tɔnɔ mankan foyi tɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ je compte sur toi n b'a dɔn i bɛ se k'o kɛ Alhamdulillah. Denmisɛnnin ka denmisɛnninw basi foyi tɛ yen. Sa an fama. Basi kɔni tɛ yen. Baara yɔrɔ don. Alhamdulillah. Ala ka sababu ɲuman kɛ. Ka labanko ɲuman di. Ala k'an ɲɛ mɛn o la. Ala k'an jigi tugu. Amina yɛrɛ. Amin. A ka di. N tɛmɛtɔ la dun n bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ tɛmɛ ka foli bila i la a diyara n ye kojugu Ala k'i fo Ala ka sababu ɲuman caman kɛ Ala k'i ɲinani sɔn ya Rabbi amina ya Rabbi n ye kibaruya mɛn k'i ka muso fɔlɔ in k'a seginna i bɛ hakili to i yɛrɛ la i bɛ jɔ i jɔyɔrɔ la cɛya kuma man ca dɛ cɛ kɔni kan ka kɛ kankelentigi de ye n'i jɔra i ka jɔ sinaya tɛ baasi ye wa ne b'a dɔn sinaya tɛna ma kɛ ɲɛ dɛ sabula muso saba de tun b'a fa bolo donc a mɔna du kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ nka ni cɛ tilenna dɔrɔn musow bɛ taa fan dɔn nka n'i y'a kɛ ni ɲɛkɔrɔ kuma k'a kɛ ni ɲɛkɔrɔ kuma i ka du bɛ ci
o ma i yɛrɛ garizigɛ ma ala sɔnna ma n'o ladilikan mɛn n'ala sɔnna ma inshallah n'a danna ne yɛrɛ ma kɔni a tɛ tiɲɛ ala sɔnna mɔgɔ t'i dabila i yɛrɛ ɲɛ ma a bɛ cogo min na kɔni mɔgɔ ladamunen don a ka ca ala fɛ n'an taara cogo dɔw la o bɛna bɛn n'ala ka jɛ ye ala sɔnna ma a ye maga ladamu kɔni fo n'a ye o tiɲɛ yɔrɔ wɛrɛ sinon ne ye ladamu min di mama ma bɔra ni mun ye so in kɔnɔ yan a tɛ se ka tiɲɛ cogo si la nka mɔgɔ i b'i yɛrɛ dɔn i sigiɲɔgɔn n'i ma se k'o maîtriser dɔrɔn a bɛ k'i bolo baara ye ka wolo Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ sɛgɛn mana i bila ko dɔw la ayiwa n taara mun sɔrɔ ɲɛ n t'o dɔn nka n bɔra ka mun to so n b'o dɔn donc n'ala sɔnna ma a bɛ k'i sago ye ala k'a ɲɛ ka da ma halisa Jara Kolobakari fɔlɔ jaraw kɔni ayiwa jija ka k'i bɛnbaw ye olu kɔni mana mun fɔ o b'o de kɛ u t'a to ka nɛmu jɛna n'a fɔra i ma ko jara yɛrɛ jamu duman ba ye n'ala sɔnna ma ala ka sababu ɲuman k'an ye ne sera ɲini n bɛ taa baarayɔrɔ la kelen ayiwa o diyara n ye ala ka tile hɛrɛ caya sababu ɲuman caman k'an ye nse ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ amina yarabi ka hɛrɛ k'i ɲɛ amina jara fɛn denmisɛnnin kɔnɔ ala k'aw k'an bɛɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ sinaya ko ka ca Sutagari masi awage shuga ko ite buli ka sensi gamne o fara nyonga so siram ina na fem jaw jara nye de ji akli tu yirlam ji chem ne kan nala sola korom so fana de do yakli to la hona sinyo ko ma chugo shidira na o bena dro che garsge be funi abe here so nala sola inshallah ni la mo tugumna mi to tento be janye de ji won biga kana tigana nti jigi waro fiu okay be janye si furute klegilin ko e sinaya fene manoko alne e masali manasiri ma amu to kole katem iki chela je doro yame ere be ko inke chugo bedo manoko ne nala sona ma min sinda esena nono be janye yage tugu mbake nala sona ma e titi chega sura fana ko hina bojona ne ti galabi tanne be galabi Nalula je aga solution fedrice kiga minola be misira nyini minola awata mino fana ngana ala la ka mun sabali ne ko ma no le Burukne. Tan. Sogma. Si, era sira. Ere. Somo. Terus. Si. Edu sulla kon. Awage. Andi ile no sulla barena wo. Ah. Okay. Era kamu ne bilang gara. Chefa. C'est pas. No. Ok, problem tala ni tla c'est pas iranna. Ega ta corne be fu dosa. Ka konga dosa ka ordre vru blanga corne be fu to kala. Bon, ira ba don afoko konga gon kay musoma. Vigi po venir fi no so. Tan. D'ailleurs, amti. Daraga turu venir labi. Min kada ne che le wori glanga dama. E bolo ko chela sigi ni so kon na dorone. O dorone rogi. Lo dono te bi feka mu faraka. O bene ko mam fo digiri la rea. Chefani daraga ne bi chefani glanga di. Min kadi ko kay yere bi bo to glang. Yono ko. Angoyi. Ngana presse nga ordre pour la ma. Sigi gale. Ne rebe ka daraga gla woni de bi ka. I jonga do mesa.
alaikum. Waalaikum salam Ibrahim. Nonsa. Nada Baste. Baste. Dimaya. Baste. Alhamdulillah. Dem soni ga dem sonu. Baste foi de. Alhamdulillah. Sa. An fama. Akero Ibrahim. Baste tamte. Baste. Barayro do. Baste. Alhamdulillah. Allah ka sawal manke. Allah ka mun mandi. Allah ka nyame wala. Allah ka hijigi tugo. Amin. Se. Allah do homi. Amin ya rabbi. Amin. Se. Akadi. Ntama tola du me ata baraka wala. O mette maka fuli blela. Ajara ni ko jugu. Kada ki fo. Allah ka sawal man chama ke. Allah ki nyina ni so ya rabbi. Se. Allah go do. Amin ya rabbi. Nyeki barame. Kiga muso folo ka signa. Awa. Ibe hakli tu yere la. Ibe joy joro la. Je aku mama chade. Je ko ni kan ke kangelin tigide ni jore ka jo. Sinayati bashi wani bado. Sinayati na makenya de. Sabula muso sabari kuma famu. Dunga mona duku na kamwa kono. Ngani chekli na doro muso bita fando. Ngani yake ni nyekoro kuma ka ken nyekoro kuma ka dubici. Umai ira garzigema. Allah sonama. No la del game na la sonama. Inshallah. Na da na ne ma ko na te chi. Allah sona. Mo wati dabla yara ni. Ma abe chugo mena ko ni mo la dam ne no. Ka cha hala fe na antara chugo dola. Obina be na la ga je. Allah sonama. Ay magala dam ko ni funa ye wuci yaro wara suno ne la dam ndi mama. Mabora ni mu isu mu ne. Atsega chi chugo shida. Nga mɔgɔ bi yɛrɛ dɔn I sigi ɲɔgɔn n'i ma se k'o maîtriser dɔrɔn a bɛ k'i bolo baara ye ka wolo Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ sɛgɛn mana i bila ko dɔw la ayiwa n taara mun sɔrɔ ɲɛ n t'o dɔn nka n bɔra ka mun to so n b'o dɔn donc n'Ala sɔnna ma a bɛ k'i sago ye Ala k'a ɲɛ ka da ma halisa Jara Kolobakari fɔlɔ Jaraw kɔni ayiwa jija ka k'i bɛnbaw ye olu kɔni mana mun fɔ u b'o de kɛ u t'a to ka nɛmu diɲɛ na n'a fɔra ma ko Jara yɛrɛ jamu duman ba ye n'Ala sɔnna ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye mesela ni meta barara la kelen ayiwa a diyara n ye Ala ka tile hɛrɛ caya sababu ɲuman caman k'an ye nse Ala ka yɛrɛ fɔ amina yarabi ka hɛrɛ k'i ɲɛ amina Jara denmisɛnnin kɔnɔ Ala k'aw k'an bɛɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ sinaya ko ka ca pai ne bɛ kɛ yɛrɛ de ɲini ne wa o ka di yan o ka di o man di o bɛɛ ye kungo de ye an sera yen nɔ an tɛmɛna o kan mun kɛra ni y'a faamuya b'a la ne nana ma ɲini e fɛ ko ma ka taa ne dɛmɛ ka so baara de la mɔgɔ ma kɛ ma lasubaga ye ka sigi ne cɛkun fɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko furu ye latigɛ ye ko ni ma fɛn de don n'Ala y'a da minnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ foyi tɛ se k'o bali ne bɛ se ka masu ka k'e cɛ kan cogo di i y'a lasu ayiwa ne ba n y'a jɛ e de tun bɛ se ka nin ko bali ne tɛ se furu ye furu de ye e b'i ba i cɛ kan Ala ka jukɔrɔ fini k'o di baarakɛla ma a ma fɔ aw k'aw dabila n'a y'a ka jukɔrɔ fini di baarakɛla ma a k'a ko hali sini aw cɛ b'a ta e cɛ si dilan dara e tɛ se k'o da fo baarakɛla k'o da o tɛ dɔrɔn ye koyi ɲɛnamaya la o ye muso bɛɛ de koyi n'i y'o di baarakɛla ma o b'i place ta mani e k'e la ko ka jɛ parli produit ni jɛya ni fɛnw mais i tɛ se k'i entretenir i cɛ la ayiwa o tɛ ne nɔ ye dɛ n ba e den n'o f'i ye i den de nan'o f'i ye wa e ye musokɔrɔba nafigi di ka na ne dɔgɔya dɛ bi dɔgɔya i ɲɔgɔn bɛ ne bolo e de kun kan ka se ka nin ko ni bali parce que ne nana ka na n jigi sɛmɛ e la di k'an ba k'i ye k'an fa k'i ye sigida la ne ba kɛra ne e t'i jɔ kare kɔnɔ k'e bɛ ne dɔgɔya i bɛ se k'i ba lajɔ kare kɔnɔ k'i b'a dɔgɔya parce que an sera yen yɔrɔ de la kɛ an sera yen de an sera yen de n bonya b'i bonya ni n dɔgɔya b'i dɔgɔya mais n bɛ kuma kelen f'i ye i ɲɛ bɛ ma sumalenni na i bolo i b'i sago n'i dungo k'o la ne ni ma tɛ kelen dɛ wa ma i ɲɛ b'a sumalen na ne digilen de don a kan ni ma y'i sɔrɔ diɲɛ don o don i hakili tɛ mun na a bɛ bɔ a la i digilen bɔ a kan ne ta bɔ a kan ni k'i digilen bɔ a kan i t'a bɔ a kan parce que a t'e kan sigi la o a b'a cɛ ka sigi de la a b'a ta u ka dabadari ma wa fɛnɛ kɛ e ka kuma caman ba in tan tɛ ne bolo ne pereselen don a y'aw ta k'a tɔ tora ne ta ye nafigi musokɔrɔba jahili k'i b'i den ta ko k'o sigi ne cɛ kun
a bɛ bɔ da kɔnɔ minɛ fɛrɛlen na. Ne yɛrɛ ni tɔɔrɔ la walayi nin bɛɛ ye ne bare nɔ ye ne bɛ nimisa kɔlɔn kɔnɔ bi sa ne yɛrɛ ka baarakɛla kana fara n kan. Merci beaucoup. Ah, on se dit, moi je sais. Tiens. Emma? Emma? Naam. Nyamwe. Mala. Mala jogori. Ela tu bitata ya. Oh. Ni vale wakati na mbele mbele. Emma, ko be ke na ila ma. Mo wala dum te am nin am ci do ni. Aba on bore am. Am ci bana na. Ah. Am ci duma fan fan wa ba fena ma fan fan. Ni y'a ye i t'a dɔn min kɛra i to di ye mayakisɛ ma ye bi ne tun tɛ nin wele ten i bɛ hakɛ to k'a daminɛ bi fo ka taa fɔ min kɛra hali n'i bɛ ka te de wuli i cɛ ye kana sɔn ka sɛbɛnni kɛ k'a sɔrɔ i ɲɛ t'i ka te la fo k'a fɔ i y'a solo ka sibolo k'a la ka n'a da wa ko kɔɲɔmuso kelen dɔrɔn cɛ dɔrɔn t'a lajɛ i bɛ kuma in kɔrɔ dɔn i laɲiniba
ni labla abi takatani min b'an bolo k'a fɔ i ye o ye nin ye i jalakitɛ nin na mun na ka da don min ka fɔ ka na se bi ma an ma deli ka i ka suma da nɛn kan ko an ye degun sɔrɔ a la ni nin sɔrɔla a la an b'a bila fili min kɔnɔ n'o tɛ ne tun b'a fɔ jara ye e yɛrɛ de ye nin kɛ nka n bɛ fɛn min ɲini i fɛ fo ka taa fɔ bɔgɔ donna i tulo la don min na ka n'i ka daga sigi kɔ i ka daga ma Am de dumuni de bɔ man kɛ restaurant na. Ala restaurant ɲuman na se ka ɲɛnama sɔrɔ restaurant ɲuman na. Restaurant da bɛ yen nɔ. An t'ale wele pour que o se ka na dumuni bɛɛ ya so. O fɛnɛ na ni sa o tɛ se ka to ten tɔ dɛ. Ka sɔrɔ ma dumuni na. Ko ni yafara ma dɛ. O bɛ yafa ne yɛrɛ de ma. E ka taa a faamuna. Ne y'a faamuya min bɛ na. Ani restaurant dali wele olu bɛna dumuni dɔ d'a ma a ka kɛ. Madu na ni dugujɛ in kana minɛ ka dɔn taw tun na o de la a bɛ fɔ musolakaw ye n'i ka daga sigi to i ka daga kɔnɔ an tɛ se ka kuma n'an bɛ dɔ gosi. Bon bɛɛ b'a dɔn fɛn min kɛra hali n'a ma kɛ an ɲɛna i yɛrɛ b'a imaginer fɛn min kɛra. Ayi bi m'an bila ka a ka dumuni dun. Ayi ma deli ka erreur yɛrɛ kɛ dumuni ko la. Nka ni nin kɛra an b'a fɔ cogo di. Ayi an kana girin ka kuma ten est ce que ale yɛrɛ bolo ma kɔn nin kan. Parce que n tɛ siɲɛ fɔlɔ i ka maga dumuni min san fɛn dɔ bɛ nin ko in kɔrɔ n'a mana to tan n'a tolila a kasa bɛ bɔ. N'a tun b'a ka daga kɔnɔ ni tun bɛ kɛ o n'i ka daga sigi ka yɔrɔ ko b'i ka daga la. Restaurant dali awɔ